hak solo Mamadou ini kër maka hadala aso aywa an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la an karamɔgɔlakaw an bɛ aw fo ni foli ye foli min ni o ye dusuya foli ye foli min ni bonya barika ani tanuni b'a kɔnɔna la n'o ye dusuya foli ye an bɛ doso mali kɔnɔ ani mali kɔkan an b'aw fo k'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni ko aw mana kɛ yɔrɔ na aw bɛ k'an lajɛ nin waati na jani sanfɛla la an bɛ foroba foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la ka foli kɛ ka taa an ka jamana marabajɛkulu la n'o ye an ka faso ɲɛmaw ye an bɛ an ka jamana kuntigi fo ka foli kɛ ka taa an ka lakanaso tigilamaw ani ministère premier ministre fo ka taa se jamana baarakɛda bolo bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli k'u la ka taa se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la ka daminɛ ka da kan dosoya daminɛ ni bonya ye dosa bɛ kuncɛ ni bonya ye o kuma man ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ko u ni ko u dansɔgɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an ka doso kɔrɔw la minnu tɛ se ka taa kungɔrɔ bilen nka u ni dosoya gindow sigilen bɛ so an bɛ foli kɛ ka t'u la k'a sɔrɔ an ka jamana ma kɛ batɛmɛsira ye dɔnni nasiraw fɛ i kun b'a ye k'a fɔ ko dosobaw olu bɛ to so ka duw lakana ka duw furu sinsin ka balimayaw sinsin ka teriyaw sinsin
ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin nka bi an t'a cogo dɔ bilen ka da ka dɔɔni kɛra bɛɛ lajɛlen dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye min ta ye tiɲɛ sa min ta tɛ tiɲɛ a kɛra bɛɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye nka o t'a to anw ka ɲɛ ban ka ko a cilen don o tɛ an bali k'an tɛ jamukan in kɛ ka da ka mali seko n'a dongo don o kama an bɛ foli kɛ ka taa an ka dosokɔrɔw la minnu tɛ se ka taa kungɔrɔ bilen n'u ni maya gindo bɛ so u ni cɛya gindo bɛ so u ni dɔnni gindo bɛ so an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u dansɔgɔ u ni ko n'an ye olu fo an bɛna an ka dosow yɔrɔ la an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu tɔn doso tɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la an b'a fɔ ye ko ni ko u dansɔgɔ dosoya ye kelen nka n'i y'a bolofara cayalen ye karamɔgɔkɛ a sera nasɔngɔ ɲini yɔrɔ ma anw tɛ maa ka baara kɛ o yɔrɔ la nka anw ɲɛ bɛ min na dɔrɔn o ye mali danbe ani mali ka seko n'a ka dongo nin bɛ ne ni karisa cɛ o ye ne karisa cɛko ye anw ɲɛ bɛ min na o ye mali ka foroba seko n'a ka dongo ye ka da ka e ni ne an bɛɛ nana sɔrɔ seko ni dongo bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan wa aw ni ne ani olu an bɛɛ lajɛlen ma seko n'an damayira kɛ an bɛ taa ka mali seko n'a dongo to yen o tuma waati min ni tɛmɛn'a fɛ n'i ma se ka jaɲuman di a ma don nataw la ayiwa i su kɔni tɛ da ka da kan i tɔgɔ na bila tariku jugu la ko karisa ninnu de mali seko n'a dongo tiɲɛ o tuma ala kana an fara olu tiɲɛbaw kan a kɔntɔrɔ ni sanɛnɛ kana an fara olu tiɲɛbaw kan o kama aw mun kɛra dilanba ye an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la an b'an ka mali forobatɔn bɛɛ lajɛlen fa dosotɔn ka foli kɛ ka taa fédération nationale des chasseurs du mali an bɛ a ɲɛmaa fo ko a dansɔgɔ a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ ka taa ayiwa kɔntɔrɔ ni sanɛ dosoba ni a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen la an b'a fɔ ko u dansɔgɔ u ni ko groupement de doso du mali karamɔgɔ fasolo dunbiya ani a ka président karamɔgɔ suruman kulubali kati an bɛ foli kɛ ka taa tɔndenw bɛɛ lajɛlen la ko u dansɔgɔ u ni ko confédération de doso du mali ni o ye ayiwa an karamɔgɔw ye an bɛ foli kɛ ka to bɛɛ lajɛlen la ni dɔw b'a dɔn ni anakima ye nka o de yɛlɛmana ka kɛ confédération de doso du mali ye des chasseurs du mali ye an bɛ foli kɛ ka to bɛɛ lajɛlen la k'u dansɔgɔ u ni ko k'an ka diɲɛtigiw fo ka kɔmɔtigiw fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an ka jirimasaw la nin bɛɛ ye dɔnni bolofara dɔ ye an bɛ foli kɛ ka to bɛɛ lajɛlen la ka ɲini u fɛ hali bi aw ni anw bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri an bɛ se ka fɛn min kɛ an faso ye seko ni donko nasiraw fɛ an ka se k'o kɛ u ye k'an ka gɔnifɔw fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an ka ayiwa somɔgɔw la ka moriw fo ka gɔnifɔw fo b'a dɔn k'a fɔ ko doso ka faso ko ma kulonkɛ nin dɔkun in kɔnɔna la afrique kalo tile 6 mali doso ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko groupement doso du mali ani mali doso bɛɛ lajɛlen caman raison caman tun bɛ yen nɔ olu tun bɛ tabu nka n'i y'a ye an ma jaɲuman sɔrɔ kɛbaw ma se an kɔrɔ de n'o tun sera k'an musaka ta an donni ta an tun bɛ taa yen an tun n'an ka kamera ba ka taa a baliku la kosɛbɛ nka an yɛrɛ o kɛnɛ kan kɔni an sera ka kunkurunin minnu sɔrɔ u fɛ baro kɔnɔna la ani ja nasiraw la an bɛna o kunkurunin bɔ k'a di aw ma ka da kan bi groupement de doso du mali ani mali dosow bɛɛ lajɛlen tun bɛ tabu o kɛra avril kalo tile 6 san 2025 baara ninnu bolila fɛn min kan a bɛna o jala de kɛnɛ kan nɔ min bɔra o kɛnɛ kan ayiwa an bɛna dɔ di aw ma o kɛnɛ kan n'an bɔra yen an bɛ taa usubijɛnya sɛrikili la kɛrɛnkɛrɛnya la kɔnte la o y'an yɛrɛ ka so de kɛba dosow bɛ yen doso cɛ 157 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa an ka dosoba dɔw ka kɔnsi la mɛ anw b'a fɔ kasungala ko jisigo ka taa jisigi kɛ ayiwa o ɲɛnajɛ kɛbaa kun ye fɛnkura sanbu danbele ale bɛ waliya ale sinmi fɔlɔ ye waliya ani magan jalo usubijɛɲangaw ka magan jalo ayiwa usayandi magan olu de tun bɛ ka a fɔli kɛ ayiwa an tun b'o kɛnɛ kan ayiwa dosow kɔni groupement de doso du mali olu kɔni y'an ŋani k'a fɔ an n'u ka se ka an senfa ɲɔgɔn fɛ ka y'o kɛnɛ kan an y'o fɔ k'a fɔ jani ye foroba baarakɛyɔrɔ de ye n'aw ka activité fɛn fɛn bɛ yen a ye wele bila an ma jani kan an bɛ boli ka taa ka baara kɛ ka kɛ aw sago ye ka di aw ma surtout seko ni donko nasira fɛ dosoya nasira fɛ baaraw nasira fɛ a façon bɛɛ lajɛlen nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ dosow ka émission de kɔnɔ an bɛ kuma u kan k'a fɔ ko an ye doso ye an bɛ nin yɔrɔ masina la est ce que u bɛna sɔn ka taa wa ayi i kɛra bamako i kɛra yɔrɔ wɛrɛw nka an kɔni bɛ fɔ bɛɛ ka latigɛ bɛɛ an tɛ maa ka réseau la an tɛ maa ka tɔn na an yɛrɛ ye baara kɛ dosoya nasiraw fɛ sanni ni kɔntɔrɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ baara kɛ ni o sira ye o kuma ka dosoya jidi
mauti min kalama dosa kono o ka se ka bɔ kalama doso ke jɔyɔrɔ ka se ka dɔn o kuma an bɛna kuma o kan bi kɔntela mayodan o baara in kɛra o yɔrɔ la a kɛra abrikalo tile 9 a n'a tile 10 san 2025 baara mun kɛra o kɛnɛ kan doso ye min na mɔgɔ o kɛnɛ kan an ɲɛ bɛ tila ka da o kan jani ka dosow ka jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan bi n'an bɔra ye an bɛ aw kunnafoni fana k'a fɔ Kati Solomani Kulubali Kati Solo ayiwa an yɛrɛ ɲamɛlɛ bɛ sira la dɛ an y'a fɔ k'a ka senfa ka don an ka jani ka no ale kɔni donga maro ale na do ka daka ale ka sayɛlɛma baaraw o surunyatɔra do ni ma se jani na diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ senna a tɛ ɲɛmɔgɔ de karamɔgɔ o kuma n k'a dɔn k'a fɔ don nataw la a bɛna sɛmɛna kɛ sira kan k'i senfa ka se jani kɔnɔna la ka sayɛlɛma min baara ninnu bɛ cogo di labɛnw bɛ cogo di mun kan ka kɛ sayɛlɛma yɛrɛ dabɔra fɛn jumɛn kama ayiwa an bɛna da don o la k'o ɲɛfɔ don nataw la n'an yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ jani ka doso ka jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan o ko tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an sɛgɛnma dodobaw ma ani surtout an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ a bɛ se ka kɛ an sɛgɛnma dodobaw ye n'an b'a fɔ mun ma ko sponsor ni ye jagokɛla fitinin ye o i ye jagokɛla kumaba ye o e bɛ fɛ ka jago ko ka lakodɔn e ye baarakɛda de ye i bɛ fɛ ka lakodɔn o kuma ni i farala an ka nin jamukan in kan ka kan sɛgɛnma dodoba ye da la k'a fɔ ko ni diɲɛ n'a fɔ diɲɛ na i kɔmɛ parce que an min yɛrɛ bɛ taa togoda bɛɛ lajɛlen la dosow ka baara min ni o kɛra tabu an b'a daminɛ ni o ye kɛba tabu ayiwa an karamɔgɔ Dogoro Daba kɔni ale kɛlen ka bisimilali kɛ waati min na ale kɔni ye ayiwa bisimilali kɔfɛ ayiwa karamɔgɔ Solomani Kulubali Kati ale sɔrɔla ka dosow ka nin lagɛ a nafa a n'a kun fɔ tabu nka sufɛ fɔlɔ n y'o de fɔ k'a fɔ an ye ja minnu sɔrɔ ja ninnu senuyaleba tɛ kosɛbɛ sufɛ fɔlɔ ayiwa an ka maninka gɔnifɔlaw olu ye maaw ɲɛnagɛ kosɛbɛ an bɛ o lajɛ n'o tɛmɛna waati min na ayiwa bisimilali bɛ kɛ Dogoro Daba ko ne fɛ o kɔ Kati Solo ale na sɔrɔ ka dantigɛ lase an b'a fɔ aw ye aw dansɔgɔ aw ni ko an bɛ lajɛ ka taa kiba fɛn fila la k'o baaraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nena mago ibaro nena mago ibaro choma namla poma jana longirente dasosa aina ya barani nani chamakebe namu doje bole pongo la kebela namu yemoje bole pongo la kebela namu tagare bolo lega magumbu namu Musa wale mambo nungana ni kongani namu Simon namu Haje mawala gani namu apa kamu jamani bangaja namu Ibi kai sugi balaye namu ala sugi la konamu iba saga mambi to takidaga iba saga toro namu daso aji mane namu Israila konola labi managa parilla namu Basiku temu kwa jamana, wale temu kwa jamana. Namu. Kesan temu kwa jamana. Kesan no temu bange jago me. Namu. Karang koma imatu no kame Jerman oro. Namu. Karang koma temu kwa jamana ni Jerman di mate. Namu.
Kabula kaya mande bani kone jaga sangaranga. Oti adi. Hati wala gani namu. Bajro kaya jama wala gani kana namala. Bagara jigi jamana namu. Yiri jigi wala wala gani mako jigi wala wala gani namu. Jima. Yani yeke malo di defranango namu. Mako ya mama mia. Mana jati manda mamba. Naga ya viru dole ye. Ila mako ni ndanya nabo. That's all. Nidanga mama mibe. Mana jati manda mamba. Magizo yiri ni mamba. Ila jembo ni ndanya nabo. Jimo. Gogo. Jamani ya mama miba. Mana jati manda mamba. Naga ya viru dole ye. Ila jembo ni ndanya nabo. Jimone. Tubali mubari jubali mure. Namu. Jimo yegi bini na hivi bino mandimbo. Wallahi wote hadi. Na iri lako marela gege. Namu. Aja tanyara. Tiyala ni naba. Aja tanyara. Tiyala ni naba. Allah wabashi mabara. Allah jabu tekila. Aja tanyara. Tiyala ni naba. Aja tanyara. Allah jabu nabe. Kamande mbokenema lebe sika fo solo nuari ko nini soni ni lo damina ani nante ko miya kono miya kokan ale fasura tulala o meni mankele ko du yeye akagele ale ala ye nyamoya di alima oni tabundo soba ayi kelendi o me nyamoya ita kelendi o ko rokama mogo ndale ko afu ya beye ko alaka jaminani ko alaka kolosuma fendo boni dajangale amabo na fora ko ni jaminani mogo bendale ni doso yate kanta nyogon sodoya bo ko yoro kama alle munun naleni ay kana nya mande soda benka di amma mali yere mu mebele den ta do sosondi mo kini de ko nta ya mogori inare do sa sababu mi ambela de tari ali ni kai ko ka bayre nyonke ka bana keya abizika na keya bo ko yoro kama mali yere do so fenfe mali ko gan do so fenfe nale ko ka foita ka di aima ka benama ka dianye karmo sulu ko kuma bobolo aka kuma la wili o jabi buka ka jabi bo kuma fana mana ke ka na anta kele kama anate ni donso baro sigili namu abe kuma mini nafa miunga mande aba audi ya ni mande nyana mande gaw de banya ni beladugu nyana beladugu gaw de banya ni wasolo nyana wasolo gaw de banya namu ni segu nyana segu gaw de banya ni ya bugu don chonta ki basigi bugu do dala nama buya ma be do ya ma de naw nana kana je namu ko donso ya na donso kuma be fo namu here ani here tana ami je odima namu don mamu be nu bi donso finindo namu kamarfasa namu kata tartisa namu ka donso kuma yɛrɛ fɔ ka tɛmɛ donsow kan namu groupement donso di mali ko ate ko an ko olu ɲɛɲini k'a dɔn olu ye jɔnw ye an k'olu bɔ an cɛ la namarto waase woro olu ka tiɲɛni nɔ namu o ka bon ka tɛmɛ donsow kan edo so bandi sawo
olu ka tiɲɛni de bɛ ka nɔrɔ donsow la olu ka nkalon de bɛ ka ta ka da donsow la donc donsow ka tiɲɛ yelen tɛ mais ni fanga ye donsow ka tiɲɛ ye ka tila ka donsow sen don faso baara la an bɛ foli d'u ma o la mali jɛrɛjɛkulu tɛ yen médaille tɛ di min ma a y'a ye ko médaille dira donso kɔrɔ jumɛn ma o tɛ yen a y'a ye ko bonya bɛ bonyamasegin mais k'an ka bonyamasegin kɛ donso kɔrɔ jumɛn ye o tɛ yen mali dan tɛ Bamako ye dɛ jamana ka jɔ seko ani dɔnko seko ni dɔnko ni donsow yɛrɛ taara o ministère la dɛ papier la donso ko tɛ dɛ mɔgɔ bɛ donsoya kalan papier la k'a dɔn k'i yɛrɛ kɛ a kɛbaga yɛrɛ ye n'i y'a tigilamɔgɔ ɲininka a bɛ don a bɛɛ la k'a ɲɛfɔ mais donso tɛ bon olu minnu bɛ n'olu ye kalanbaaw ye olu minnu bɛ n'olu ye kalanbaaw ye donsoya ɲagami yɔrɔ ye o min ye u ka donso Bien, an bɛ a dɔn k'a fɔ ayiwa nin kun ye an ye tabu an y'a fɔ ɲɛna cogo min na tabu an taara ka taa nin lagɛ min kɛnɛ ka yen nɔ ayiwa an sera ka min sɔrɔ bolo sera ka min sɔrɔ fɔlɔ k'a di aw ma na o kun ye nin ye ayiwa an bɛ dugawu dɔn kɛ hali bi donsoya laɲiniw ye min ye n'o ye ka donsoya bila a minɛn gɛrɛgɛrɛ kɔnɔ an bɛ dɔw kɛ hali bi kɔntrɔli sanɛnɛ ko o nɔgɔya donsow ye an bɛ bɔ yen an bɛ taa usubijɛnya cercle la usubijɛnya cercle la n y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ avril kalo tile 8 ana tile 9 ayiwa ka daminɛ tile 8 na ka taa bila tile 9 na tile 9 fo ka taa bila tile 10 na donsow ka laadala sarakabɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ ko jisigi kasɔngala maninkala olu ko k'a fu tigɛ kɛ n'o ye donsoya laada ye ni donsokɛ banna a ka sarakati bɔ laban min kan ka kɛ a baarakɛɲɔgɔnw a teriw a jɛɲɔgɔnw a n'a ka denbaya fɛ kɛ kunb'o fana na koyi o kuma o kɛnɛ kan an taara ye Mayudan ale bɛ kɔntɛla yɛrɛmara kafo fɛ kɔntɛla bɛ usubijɛnya cercle fɛ o min kun bɛ Bafulabe cercle fɛ nka ka kɛ ni découpage ayiwa jamana ka mara cɛbɔli kura baaraw ye ayiwa usubijɛnya ale kɛra cercle ye wa kɔntɛla bɛ usubijɛnya fɛ an taara o kɛnɛ kan donso 157 olu kun b'o kɛnɛ kan o kuma o baaraw kɛra kɛko min na an bɛna ɲamada olu fɛ ani k'a ye k'a fɔ o fɛn fana kɛnɛ kan baaraw kuncɛlen tuma min na donsow sɔrɔla ka latigɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ ka déclaration kɛ ka yira k'a fɔ fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnya la olu ka baara min ni u b'a kɔnɔ u b'a la faso de ye o kuma ko fɛn fɛn ni donso b'a kɛ donso b'a la faso de ye Algérie ye dantɛmɛ wale min kɛ jamana ka kɛlɛkɛ pankulu na o kuma déclaration kɛra donsow fɛ u y'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin ka taa jamana marabajɛkulu la k'u ka nisɔndiya jira jamana ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ min n'a y'a ta ani jamana ye dantigɛ mun kɛ k'u ka nisɔndiya jira o la k'a yira fana k'a fɔ olu ni jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ wa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye général Asimi Goyita ye k'a yira k'a fɔ olu bɛ donsow Kayi région Bafulabe cercle usubijɛnya cercle fo ka taa se Mali fan wɛrɛ ma olu donsow kɔni u bɛ jamana kɔ u tɛ bila jamana ɲɛ u bɛ jamana kɔ nka wale min kɛra Algérie fɛ k'a ma bɛn donsow ma bi a ma bɛn u ma sini ko nka u tɛ se ka pan jamana marabaw kunna nka olu b'u ka dantigɛ kɛ k'u ka nisɔngoya kɛ jani bɛ foroba togodaw bɛɛ lajɛlen la an taara ye donsow ye min fɔ ye an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ nka an ka jɛ ka taa kɔnte la fɔlɔ baara in kun kɛra cogo min na an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. alamu yafa kala fure amin amin ala ka men ka du solo arjigeti na tata gidida ko kana ben boy makan ko koma fenkun keme balo boto minango boto fenkun keme ko kana ben boy makan ko koma aninyo 100 kilo saba ani wuluta anin keme worula wuluta anin dorome keme worula duso men singo kala sija mogo keme ani mogo bilulu wala singo kala ila sija mo be dem bokulu balleda khontela dusulla lankan sabana nyawole nsinnan ni to ku adu ita Algérie ka baro men ke malila xana drone la boy
a kwata groupement du sultu na sarkali kuto togola ne ngole musubi janyas ni commune lulu memba wono a groupement du sol be kafuningo ani to kuwa bembedula na drone menjigita a kwata mbenye barin sangini fama ko halim bimbe transition ko sini men kata man bendeluma i khata ge dawo dala ko mbe ko bi mbe ko sini amam benteluma bi amam benteluma shi leo aniche sana deo aniche dozo aniche ay bara minga anasomu sama bo mami mbora dozo biya makado Algeria bara minganga durina bafla bena mara kerendere amabe mali dozo mo erega ngame famo ko o ma blara mana me dai ko agurguma chede ngo amabe umo o manana ni opma fara bafla benga ufe abora mali bieda ko amabe amo amasunya ka beamo abora pma minvo afara chide minye no e segu jalowe made a ofona chi no e kati solowe ofona ka made be no e fasogo bagayo ye na ndara chika bu lasoro afara yanjugo bino ameta fo yende aka follow mena wa u marle du anve wa unafo afotula ka afo aniche ani baraji kabanga na to ma desano sogo desano aywa mbugura somo nyana te lakali were bo ni kuye aywa déclaration min kera usubijenya cercle krenkrenya la aywa kontila dusu ka danga sabana dusu ba ka danga sabana ni oye dembo klubalier ale ye dantike minke ka nyishigata Algerie jamana ye wale minta ka nyishi malika kelege panglu mi ni abina Algerie jamana kera usabuye okma dusu kono yo ka dantike la se ka di Sekou Diallo ma Fladou Sekou Diallo groupement de dusu du Mali togola okma ale fana ye lasew minɛ a nana a ye lasew la yɛlɛ o kuma an bɔra k'o kɔrɔfɔ filaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ segin ka taa yen nɔ ayiwa ani fana yani an ka don dantigɛ ninnu kɔnɔna la a y'a yɛrɛ ye k'a fɔ dantigɛ kɛra fɛn min ye Mamadu Kaloga ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Duga Sama Duga ale ye dantigɛ kɛ k'a fɔ ko dosow sera ka fɛn minnu sɔrɔ o ye 10 ani a kunkanfɛ ani 53 kosɛbɛ ni yɛrɛ jati dɔ kɛba a ye ayiwa 53 dosow bɔra ni o de ye o b'a yira k'a fɔ ko doso ni bi tɛ kunu doso jigi ti maa si kan a jigi b'a yɛrɛ kun de kan a ma min sɔrɔ a b'o de dun n'a ye nɔgɔlan sɔrɔ a b'o dun n'a ye kini gansan de sɔrɔ a b'o dun o kuma dosoya kun ye nin ye ka balo i halala la ka balo i yɛrɛ la kunun kɔni nka bi an t'a cogo dɔn kosɛbɛ a bɔra k'o dantigɛ de kɛ wari min filɛ a bolo nin ma bɔ ayiwa politiki wari tɛ foyi wari tigɛ nin bɔra dosow yɛrɛ dama u taara ni min ye ko an baarakɛɲɔgɔn an dosoɲɔgɔn anw jɛra sanani kɔntɔrɔn de la o kuma u ka kalifa minɛna na a ka don laban min ni dosow kan k'o kɛ ni ɲagari ko ye n'o ye ɲagari ko ye dosow bolo o kuma min se min ye ka taa dosow ka taa u yɛrɛ balo ka taa duwawu k'a ye ani u jɛn bɛ min na o kuma i ka dɔn k'a fɔ ka yafa ma karamɔgɔkɛ nin ko in barika ka bon kosɛbɛ a barika ka bon kosɛbɛ doso denmisɛnninw bolo a barika ka bon kosɛbɛ dosoba min yɛrɛ fatura u ka denbaya bolo o kuma baaraw kɛli kɛnɛ kan ayiwa sogokun 100 de sɔrɔla sogokun 100 a b'o de ma k'a fɔ ko 100 sɔrɔla ayiwa n'i y'a jateminɛ dantigɛ in kɛra kasungakan na o b'a yira k'a fɔ a ye sogokun 100 de sɔrɔla bala b'o la minan b'o la gɛlɛnin b'o la wɔlɔ b'o la warabilen b'o la ayiwa a sogo fasɔn bɛɛ fɛn fɛn ni a bɛ kɛ pan kamana fofondisi kan tɔrɔma ani sɔnima nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ bɛ a la o kuma dosow bɔra yɔrɔ caman na Magadugu dosoba ka dankan ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Siriba Sisogo ye ka bɔ Magadugu o bɛ Mayina Yɛrɛmara kafo la ka taa se waliyagaw ma waliya dosow kun b'a kɛnɛ kan wa i ka dɔn k'a fɔ dosow bɔra fan caman fɛ ka taa wa o baara ninnu kɔni kɛra sewaba ye dosow bolo wa u nisɔndiyara tile 2 min n'u y'a kɛ yen nɔ kalo tile 8 tile 9 ka taa bila tile 10 na baara ninnu kuncɛra o kuma o kuncɛra ni dosow ka laseli ye an bɛ dugawu kɛ hali bi dosow ala ka u mɛn nin kɔnɔ k'u wasa don jamana marabaw senkɔrɔma de la hali togodaw la baaraw bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la togodaw la i b'a ye dosow bɛ sigilen ka jamana marabaw de lagɛ n'o y'u sen ta dosow b'u sen ta
n'u y'u senda doso b'u senda o kuma doso y'a faamu sa k'a fɔ ko bɛɛ ye i yɛrɛ ka gouvernement ye i ka sigida la i kan k'i cɛsiri i kan ka dosoya sigilen bɛ sogofa ye tiɲɛ nka dosoya sigilen bɛ lakana fana kan i ka lakana se ye min ye k'a sɔrɔ i ma dankari jamana ka sariyaw la i kan k'i ka lakana la boli o siraw fɛ k'i ka dugu lakana n'i ye maa ye min ye siganama ye i se b'a la k'a minɛ cogo min na wala k'a kofɔ fanga ye a ko fɔ fanga ye wa i se ye min ye n'i y'a kɛ k'i ka kungo lakana wa n'i ye fɛn kungo kɔnɔ min cɛman ye t'a fɔ ji ani kungo lakanabaaw ye kungo ye olu ka kalifaro o kuma an bɛ foli kɛ ka taa kɔntela dosow la ka foli kɛ ka taa an ka ayiwa cercle usujan cercle dosow la ka foli di ka taa kɛrɛnkɛrɛnya la ayiwa an ka marayɔrɔ dosow bɛɛ lajɛlen la an b'a lajɛ ka taa kiba fan fɛ ayiwa simi fɔlɔw fana n'o y'an ka maninka gɔni fɔlɔw ye olu ye fɔli min kɛ an bɛ miniti 3 ta k'o lajɛ n'o bɔra tuma min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ katigaw fɛ yen nɔ kati suruman ale ka san yɛlɛmɛ baaraw olu baaraw daminɛna kati ayiwa kɔlɔnbada la malibu kɔlɔnbada la o baaraw nun donni daminɛna o kuma an bɛna dɔɔni fɔ aw ye o kan yanni ani kotigi yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka don nata jamanaw na o kuma an bɛ taa kiba fan fɛ k'an ka simi fɔlɔ ninnu lamɛn aw dansɔgɔ aw ni ko Bien, ayiwa nin tun ye an ye kɔntela an sera ka waati kɔnɔna la ka fɔlise min sɔrɔ ka di o dɔw ye nin ye ayiwa n y'o fɔ k'a fɔ n ko simi fɔla kun ye Magan Jalo ani Fɛnkura Sanbu Danbɛlɛ olu kun bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ wala ni aw b'a fɛ ka fara an ka sponsoriw kan a bɛ se ka an wele nin numéro la a bɛ se ka an wele nin nɛgɛjuru sira fɛ o ye aw fa ka aw kɛra jagokɛla ye
kɛra bolola baarakɛla ye n'i bɛ fɛ k'an sponsoriser i bɛ se k'an wele ni nɛgɛjuru sira la min filɛ an ka jabarani sanfɛla la n'o kɛra dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ayiwa jani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa an bɛ a latigɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra groupement de dosso du Mali président Karamɔgɔ Solomani Kulubali Kati ale ka sayɛrɛma baaraw o bolo dalen don a la marisi kalo tɛ mai kalo kiba a n'a fɔ ka dabilenni kɔni aya mai kalo tile 22 23 a n'a tile 24 a bɛ kɛ Kati Malibugu la ayiwa jama kɔni bɛ doni daminɛ kabini mai kalo tile 23 o kuma ka taa bila tile 24 k'a fɔ kabini mai kalo tile 21 sa kɛ 22 23 ani 24 a bɛ kuncɛ ayiwa don nataw la an tɛna kumaw kan kosɛbɛ parce que mɛn da ye mɛn tigila ye an karamɔgɔ yɛrɛ n'a sera an fɛ don min na ayiwa an na se ka masala o baaraw kan a ko ye mun ye ka dɔn o sayɛlɛma min filɛ ye a bɛ ka kɛ kun jumɛn na nafa jumɛn b'a la faso ni Maliba ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i b'a fɔ bi an b'o de fɔ k'a fɔ dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen kiba an bɛ yɔrɔ min na Mali kan ka bɔ fɛn kɔnɔ quoi k'a fɔ ko furudimi fura bɛ n bolo wa Mali kan ka bɔ nin kɔnɔ quoi sɛbɛ la u k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na Mali kun ye jamana masirilen ye dɔnni sira fɛ jamana kun bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ka maa wɛrɛw bɔ mais ni jamana bɛ yɔrɔ min na bi jamana n'i y'a kɛmɛ sigi 80 wa 90 o bɛɛ ko k'a ye dɔnniba ye o bɛɛ ko k'a bɛ se ko dɔ la mais jamana bɛ nin lahaliya la hali bi o dɔnnibaw bɛ min tiɲɛna ala bɛ taa kaburu jura han o bɛ fisa ni ɲɛnama dɔw fɛ ko ye parce que n'a ma ɲɛ k'a fɔ i kɛra dɔnniba ye e ka dɔnni man ka kɛ dɔrɔn k'a fɔ client caman bɛ n bolo n bɛ se ka miliyɔn sɔrɔ n bɛ miliyari caman sɔrɔ n bɛ miliyɔn sɔrɔ n ye étage 3 ni 4 jɔ ayi kunun dɔnniba kun tɛ étage ko ye dɔnniba kun tɛ mobili ko ye dɔnniba tigiya kun tɛ basɛntigi ko ye fɛntiri ni sɔngɔba o de kama a bɛ fɔ ko dɔnni tɛ fɛn ko ye fɛntigi ko ye dɔnni ye kalanfɛ de n'i y'a kalan a b'i nafa ko n'a kun bɛ se na ɲakuma ma kɛ miliyɔnɛri ya dɔnni bɛ maa dɔ la nafolo tɛ a fɛ nka fɛn min b'a fɛ nafolotigi de bɛna kalifa dɔnniba la o tuma an k'a lajɛ an k'an ka jamana dɔnni an k'a don ba la an k'a lajɛ an k'an ka jamana tasira kɔrɔw an k'a don ba la ne y'an ka jamana marabaaw y'a latigɛ k'a fɔ 2025 an k'o kɛ an ka seko n'an ka dɔnko ka segin an yɛrɛ ma k'an ka laadaw dɔn a ma fɔ dununfɔ dama a ma fɔ balafɔ dama a ma fɔ ka saamɛ don k'i kɔnɔfa dama a ma fɔ an ka ɲɔgɔn wele ka taa kɛ kumamugu dama ye komi i n'a fɔ ɲama b'a fɔ cogo min na kuma caman nka a dabɔra ye mun kama e ka dugu kɔnɔna la e kun bɛ kɔ de sɔn wa a kun nafa dɔ b'aw ka dugu ye a ye fara ɲɔgɔn kan aw ka taa o kɔsɔn a bɛ bɛn ni keleya nati aw ni ɲɔgɔn cɛ an ka dugu foroba dɔnni sɔnni kun bɛ yen n'a bɛ kɛ nin samiya daminɛ ye a bɛ maaw kisi ayiwa kɔlɔlɔ minnu kan ka na samiya kɔnɔna la a kun tɛ se an ka dugu ma an wulila k'o sɔrɔ an faw n'an bɛnbaw bolo wa k'a to an y'o sirakɔrɔw labɔ anw bɛ sɔrɔ kɛ wa kɔlɔlɔ ti maa sɔrɔ samiya kɔnɔ o sirakɔrɔw labɔ dun ka fa ka sabati bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye mara ka segin so wa anw ka taabolow la n'an kun ye nin kɛ an ka sigidaw la wa bɛɛ kun bɛ balo halala la i tɛ walifɛn ta parce que n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i kɛra fasoden ɲuman ye i kan k'i yɛrɛ bali walifɛn na dunbali dun o y'an ka faso ye o y'a tiɲɛ kosɛbɛ hali dosow kɔnɔ dosotɔnw na bi ani an ka somayaw la bi dɔnni yɛrɛ sira fɛ bi i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ balo fɛn na fɛn min ni a jɛlen tɛ o de kama an ko k'a fɔ an ka dɔnni minɛ an kana bila o kɔnɔ k'a fɔ n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka nin kɛ n bɛ miliyɔn 20 d'i ma n ye miliyɔn 10 d'i ma wari ka di a sɛbɛnnen ta kan ko n t'a minɛ bɛɛ b'a fɛ hali n'i y'a di ne yɛrɛ ma a ka di n ye nka min ye tiɲɛ ye dɛ an ka lajɛ an ka baara k'o kɔnɔna la jamana mɛna nkalon boli la kojugu an mɛna bili sanfɛ boli la kojugu a y'a lajɛ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka baara kɛ tiɲɛw kan n'an ma fɛn sɔrɔ an k'an danbe sɔrɔ maa k'a dɔn k'a fɔ i ye san 100 balo dugukolo sanfɛ don dɔ la i b'i ko don o tuma i ka san 100 baloli n'i y'a kɛ kalon kan k'a kɛ tuma bɛɛ de bɛ taa maaw bolola nafolo min na k'a dun k'a fɔ i ye se nin na tuma bɛɛ e de bɛ taa k'a fɔ n bɛ nin ko in kɛ i bɛ bakɔrɔnin kelen di i bɛ saga di i bɛ misi di o de kɛra ka dɔw ka misi wɛrɛ ci dɔw ka misi wɛrɛ dɔw ye wɛrɛ jɔ maa tɔɲɔnw bolo nafolo la jamana dɔnni kan ka taa ta bɛɛ kɛra dɔnniba ye kunun a kun tɛ ko i la karamɔgɔw ɲɛna e k'a fɔ k'i ye dɔnnikɛla ye hali an ka donsokɔni fɔ yɔrɔw la kɛ bi i b'a ye kalandenw de bɛ sin k'i dafa kumamugu la ta ka sin k'i bolo don jifa la sa ka bɔ ni miliyɔn ye k'a di ka sɔrɔ karamɔgɔw sigilen don olu ka dɔnni sigilen don fo karamɔgɔw bɛ jɔ u yɛrɛ la ala
k'u ka t'u tigiw bolo i bɛ tila ka den k'i bɛ t'o karamɔgɔ kelen fɛ yen ka taa dɔnni ɲini a fɛ bilahi a t'a di hali ni ye miliyari d'a ma a t'a di parce que kunun an tun b'a fɔ ko sa dogolen bi quoi nka an bɛ don min na i b'a fɔ bi o ti bi ye dɛ o tuma an k'a lajɛ an ka kow bila u minɛn kɔnɔ Bamakɔ ye kow bɔ u minɛn kɔnɔ ka da maaw n'u taabolo kan bɛɛ y'i boli ka na ko bɛna dahirimɛ ɲini yan ayi tiɲɛ b'i bolo sa o tiɲɛ t'i bolo sa o bɛɛ kɛra maasuguya kelen ye o tuma an k'a lajɛ an ka kow bila minɛn kɔnɔ janni ka don soba baro anw ka laɲini kumaba ye nin ye o tuma an b'a fɔ an lamɛnbaaw ye an k'an cɛsiri aw minnu bɛ Segu mara la a y'aw cɛsiri aw ka donsoya fɛ minnu ye Sikaso mara la a y'aw cɛsiri aw ka donsoya fɛ minnu yɛrɛ bɛ Kayi mara la olu k'u cɛsiri u ka donsoya fɛ an y'a ye k'a fɔ an ka nin taama in sen fɛ a munumunu ni donsow y'a jira n'a k'a fɔ olu ye lakana tigilamaw ye u b'u ka sigidaw lakana o ye donsoya baara dɔ ye an y'u fo o la kosɛbɛ nka a b'a la dɛ k'a fɔ e y'i ka sigida lakanabaa dɔ ye k'i bi dangari ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen maralen don sariya ma lakana wajibiya bɛ jamana finitigiw de la nka n'i ma ɲɛ i b'i ka lakana kɔni kɛ a kɛ hukumu kɔnɔna la i k'a kɛ donso ye donso min bɛ jamana forobasariyaw bato k'a fɔ i ye maa minɛ wala n sigara maa la n bɛna taa mugu ni kisɛ ci a la taa ko fɔ fanga tigilamaw ye taa ko fɔ lakana tigilamaw ye an b'a dɔn bi an ka yɔrɔ caman bɛ yen an yɛrɛ bɛ yala donsow ka yɔrɔ caman na k'a fɔ o yɔrɔ ninnu tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ masirannenw don nka an bɛ min sɔrɔ k'a fɔ bilasiralila donsow ye o ye o yɔrɔ ye maa t'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ wa an b'a f'u ɲɛna hali bi u k'u cɛsiri ka da kan n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ bi an mago bɛ fɛn min na bi o ye cɛsiri ye o tuma bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa fasoko la kuma mugu dama tɛ k'o sera kɛbaara de ma sa o tuma ni a fɔra ko k'o sera kɛbaara ma minisiriso min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko la ale sigilen bɛ ka donsow lajɛ a sigilen bɛ ka jamana sekotigiw lajɛ a sigilen bɛ ka jamana dɔnkotigiw lajɛ nka a bɛna i ɲɛsin jɔn na bɛɛ lajɛlen b'i ka kulu la bɛɛ y'i ka kuluni kere i yɛrɛ ye ni n taara fara karisa ninnu kan ne tɛna n ta sɔrɔ joona bɛɛ nana k'e ka jɛkulu kere i yɛrɛ ye o kɛn bɛ bi k'an ka jamana taabolo gɛlɛya kosɛbɛ ala ye ka nin baara min kɛ ta dɔw b'a fɔ an ye karisa ninnu wa a bɛ karisa ninnu ka baara dilan ani olu de don ani maliyɛn bɛɛ don i m'a kɛ maa ye n'i y'a wele ka taa i ka kɛnɛ kan an bɛ taa ka baara kɛ k'a k'i sago ye parce que an ye nin baara in kalan o de kama anw m'a kalan karisa ye anw y'a kalan de k'a fɔ an bɛ mɔnɛ bɔ an faso la an ka seko n'an ka dɔnko an bɛ se ka min k'a la an b'o k'a la an faso ye o tuma ne fana y'a faamu ten k'a fɔ i donna donsoya la i faso in de ye e ka maa ko to yen i k'i cɛsiri faso ko fɛ i bɛ se ka min kɛ faso la a kɛ faso ye i bɛ se ka min lakodɔn faso ye a lakodɔn faso ye i bɛ se ka min kɛ faso ye dɛmɛla gindo la a kɛ faso ye o tuma an bɛ foli kɛ ka taa donsow la o tun y'an ka kunun donsow taabolo ye maaw tun bɛ yen u bɛ taa kɛrɛfɛ u b'u ka sɔnniw kɛ u b'u ka dangow sɔn jamana ye jamana ka dugu ka basigi jamana ka basigi u ka taabolow kɛra o ye faso ye dɔw yɛrɛ bɛ taa u ka laadakɔrɔw sɔn ka taa faso dɛmɛ nka maako tun tɛ yen dɛ fasoko de tun bɛ yen kunun n'a ma ya k'a fɔ k'an bɛ tɔn kɔnɔ donsoya tɛna ye fɛn min ye o ye politiki ye nka mɛ ni tɔnw cayara kojugu bɛɛ n'i ka hakilina don dɛ o tuma an k'a lajɛ an ka donsoya nin bila minɛn kɔnɔ nin kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ ka taa donsow la togodaw la k'a fɔ k'u ni ce u ni cɛsiri u k'u cɛsiri hali bi jamana ɲɛ bɛ u la jamana ɲɛ b'u la jamana hakili b'u kunna u k'u cɛsiri u ka sigidaw ka baara fɛ u k'u cɛsiri u ka sigidaw ka lakana fɛ u k'u cɛsiri u ka sigidaw ka yiriw tɔpɔtɔli fɛ u k'u cɛsiri u ka sigidaw ka kungow matarafali ko ɲuman fɛ ani k'a ɲini an ka donsow fɛ u k'a lajɛ ji ani kungo lakanabaw u n'olu ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka jamana kungow don nataw la a kana kɛ sahara kungo ye tiɲɛni fɛn fɛn bɛ kungo kɔnɔ a ye se ji ni kungo lakanabaw ma parce que kɛba ni yala n'an ka Kayi mara kɔnɔ la bi i jigila bi tigɛ n'i sera kungo dɔw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ jiri ɲɛji bɔ o de fanga bonyalen don kosɛbɛ a kɛra sababu ye ka kungo yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ n'i taara yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ jiri tigɛra kungo yɛrɛ bɛ ka kɛ sahara ye o tuma nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ ye min bɛna bi jamana kan mɛ n'a tiɲɛna waati min na de maaw bɛ sɔrɔ k'i bolo ɲɛsin ko ko an t'a dɔn an ka jamana Mali kɔni ko an ka jamana marabaaw an t'a dɔn u sigilen bɛ min na olu tɛ taa maa ka kungo kɔnɔ maa cɛboli kun ye nin de koyi e min b'i ka sigida la e de b'a gɛlɛya dɔn i kan k'a lakana cogo min na a lakana o cogo ni dɛsɛra i kan ka layɛlɛ min ma a layɛlɛ o ma o tuma an ka baaraw kɛ nin cogo la bɛɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la faso nin ye dɔ kɛra bi ma dugujɛ koyi dɔ kɛra o tuma an bɛ foli kɛ ka taa aw la aw minnu sɔnna ka aw jɔ faso nin ye an b'aw fo aw minnu y'aw cɛsiri faso nin ye an b'aw fo aw minnu y'a dɔn ko faso in y'an bɛɛ ta ye aw ni anw bɛɛ bɛ taa ka faso in to yen an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye i kɛra donso ye i kɛra soma ye i kɛra mori ye
i kɛra dɔma ye i yɛrɛ ma kɛ kɔmɔtigi ye e y'i se kɛ faso nin ye faso in ma dɔn e ye wa faso y'a dɔn ye dɛ parce que ni maa min kɛra ayiwa ni maa min ɲana faso nin ma i ma ɲa faso nin ma i ɲana i yɛrɛ de ma n'i ye fɛn fɛn kɛ faso in ye ɲuman na i m'a kɛ maa si ye i m'a kɛ jamanakuntigi ye i m'a kɛ minisiri ye i m'a kɛ gouvernement ye i y'a kɛ i yɛrɛ kun de ye wa o de wajibi bɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɔlɔ o kuma e ta ye kɔmɔsɔn de ye k'i ka jamana dɛmɛ i ka jamana dɛmɛ n'a ye i ka togoda la e ta ye de ka i ka tiɲɛbaw labɔ ka tiɲɛ sɔn walasa i ka jamana bɛ se ka lafiya e ta ye ka kɔntɔrɔ ni sanɛnɛ sɔnni de ye a sɔn jamana nin ye dɛ t'o kɛ maa si ye kana to jamana in ka bi n'a binna a bɛ fɔ de ko aw yɛrɛ bɛɛ kun bɛ yen ko jamana in a sɔnna ka kɛ nin ye aw yɛrɛ bɛɛ sɔnna nin ka kɛ wa lagosi fɔlɔ aw ni anw bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a la o kuma an k'a to ko dɔ kɛra kow la sa an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la an b'a dɔn an ka waati a bɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ an bɛ foli kɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnya la Kɛɲɛba Dosow an bɛ foli kɛ ka t'u la an bɛ a fɔ ko Dasogo ni ko ka fɔ fana fo yen nɔ k'a ɲini an lamɛnbaaw fɛ hali bi ni aw ye jagokɛlaw ye aw ye bololabaaralaw ye aw bɛ fɛ ka lakodɔn aw kana ɲinɛ k'a fɔ jani bɛ aw ka bila la yen nɔ Dosow ka jirikɔrɔ baro an bɛ se ka a lasɔrɔ cogo di o hami banna a bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira min bɔlen filɛ a bɛ se k'an wele na waati bɛɛ lajɛlen la walasa ka kɛ an ka sponsɔrw ye k'an senkɔrɔma don baara min n'an b'a la aw ka senkɔrɔma don de bɛ se ka jani bila an b'an cɛsiri ka taa togodaw bɛɛ lajɛlen la Dosoya kumaw ka taa ɲini togodaw la Dosow bɛ lahalaya jumɛn na togodaw la Dosow ko cogo di togodala Dosow ko cogo di kungo bɛ lahalaya jumɛn na Dosow ni mara bɛ cogo di togodaw la nka aw de ka dɛmɛ n'aw ka sponsoriseli bɛ se ka anw se o yɔrɔw la wa ne aw kɛra anw senkɔrɔma donba ye k'i kɛra jagokɛla ye i kɛra baganmarala ye i kɛra mɔnikɛla ye i kɛra kɛnyɛrɛye cakɛla ye n'aw kɛra senkɔrɔma donba ye anw ka nin nɛgɛjuru sira in fɛ o kuma ka da la k'a fɔ n'an sera o yɔrɔw la an n'aw kɔfɔ ye aw ka baara an n'a lakodɔn in fana jani sanfɛ fana an n'a lakodɔn k'a fɔ aw de kɛra sababu ye k'a se ka an dɛmɛ an ka se nin baara kɛnɛ kan wa surtout an ka bolimafɛntigiw an bɛɛ lajɛlen de don fɛn b'aw bɛɛ lajɛlen ye jani b'aw bɛɛ lajɛlen de yan ka se k'an ka jamukan sponsoriser an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la Dosow ka foroba baro kɛnɛ bi yan'an k'an ko don an bɛ foli kɛ ne yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn na n'o ye an karamɔgɔ Jalakɔrɔ Umaru Kulubali Radio Malika karamɔgɔ ni ko Dosow ka cini ko ani ko a dasɔ a n'a ka dosumusow bɛ fo Dosow ka cini a n'a ka dosumusow ko dasɔ ni ko ka foli kɛ ka taa karamɔgɔ Pancho na an b'a fɔ Dosow ka kɛnɛ kan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an baarakɛ ɲɔgɔn na Mari Jara Kɛnɛkaraba Radio Bɛnkan na an b'a fɔ a ɲɛna ka dasɔ ani ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa Jobala la an bɛ Jobala fo ko ani ko Dosow ka fɛrɛ kan ka foli kɛ ka taa karamɔgɔ Madan Toro la an bɛ foli kɛ ka taa Dosow ka jamukan kɛbaa bɛɛ lajɛlen la an da sira min ma an da ma se min ma k'a dɔn k'a fɔ an ni bɛɛ lajɛlen min ŋanigɛla wa ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ani bɛɛ lajɛlen hamina kelen ni kuntilenna kelen ye fo n'i ta ye ko wɛrɛ ye min tɛ Maliko ye n tɛ Maliko kɔni a Dosoya sira fɛ ani bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma an b'a fɔ k'a fɔ aw Dasogo ani ko kuma ye Ture ye n'i ye dɔ ta dɔ bɛ si k'a kun bɔ Dosow ka foroba fɛrɛ kan bi n'a ye dankari ka don maa min ka si la an bolo fila dalen man ko sɛdina ka yafa ɲini ka taa kɔrɔ ni kilebi kɛnɛkɛnɛ banni Dosow den ni ba to ni kalatigiw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ Dasogo ni ko u k'an to denmisɛnninya ye k'a dɔn k'a fɔ Dosoya ɲɛli siraw o de tatɔla don anw fɛ a tiɲɛli siraw tɛ an b'an to kɛnɛ kan kiba k'an karamɔgɔ Kɔtɛ Dirifa a kun taara taama la Côte d'Ivoire ani Burkina kɔnɔna la a tun bɛ avion kɔnɔ janjo na a nana peut-être araba wɛrɛ an nana sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ